Furu tɛ si kunda yan. Mun de b'aw fara ni a jara ni saya tɛ? Aa, o de don, saya de b'a fara n'a. He, e b'o ta ten ka t'i ka so, e b'o ta o nunkala nɔfɛ. Sen fila o dun cogoya la, na n k'o da k'o d'i ma. Yɔrɔ o tere bɛɛ tɛ ye kɛnɛ ma. Muso tere? Ah, o tere dɔw datugu bɛ zen o la. Dugubɛ b'o la. Dugubɛ. Sudatugu kongolo b'o la. Sɔnjɛlɛni b'o la, tuloja b'o la, saga fɛlɛkɛtigi b'o la, muso sijɛtigi b'o la, geneba b'o la, ani kurugɛsi ka se sɔnjɛlɛni ma, sayidigɛ filɛ, tilebatomuso, muso kongoroma ani muso karafema bunjima. O tuma a banna sisan sa. Ɲɛkɛ n kelen da i k'i sigi n'a i k'a filɛ. Ni minnu fɔlen filɛ, musow b'a la, o kolo ka gɛlɛn hali kamalenkɔrɔ kulusitigi ye.